Aisha furuke Fatumata furuke Mariama furuke Inywana ukenyongwi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ikhwati liman. Wa alaikum salam. Biambe ala fo ka ala barkada ka ala wali nyumando an sigimbe sigimina ala barkada do ani ala wali nyumando kira sallallahu alaihi wasallam ako islame fla na wonyon kanu ala kama kanu bigen noro ka do ani lahara gelaje bi anterke ba anan kanu baba no la sana damele ka bo burukna karamodo ay an kanu ala kama mbayira ko an islamiyen ko hasidiya tala a cece dunba do ka songa ira do ka dunba wara kan ka da dunba wara la ka samara do no fe jamana ka fo mi fana nyedde ka anya ka nyoni o fenyi min ka boku so ka bo fo burna ka sia gelew yiro la o be barajini barkay alera la wa akado tamo tamania ke namake alakama nimsabi yabela mais joma na fango fenga alakama ala rebosa o mambal ma kenan entre kenan kan baba no lasna damele ka bo burkina kana fo malla ama do ma ka bo bama ko fana wal ma ka bo ay mal du woro la fo du la fo nyera sigiro la kana nye dankaya ay jaranya ko so mele ko ke ma ka takaba namba delu mi o yi ale na sana anfaya na sanfolo la anfaya ani video min ke wala ani photo min ta wala ani dokure min fo o de filɛ nin ye o bɛ tila k'aw yɛrɛ waju sini ma a bɛ se ka ɲɛ ka bɔ burukina ka se yan dɔ bɛ se k'a fɔ a ye k'i bɛ na ko ɲɛ tɛ da karamɔgɔkɛ yɛrɛ kan nka anw ka silamɛya yɛrɛ dɔgɔya diinɛ kama ale nana ɲɛ dara karamɔgɔkɛ kan fo an ye foto ta walima fo an ye video dɔ kɛ o filɛ nin ye o ye dalilu ye n'ale sera burukina k'a fɔ nana ma na sɔgɔli tɛ min na o de ye ni karamɔgɔ ale sigilen filɛ an tɛgɛ filɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ o tuma nin ye ka shiriya wɛrɛ kɛ ɲanamaya la n'o tɛ ala tilala ka shiriya la an bɛ dugawu ɲini a fɛ taamaden ka dugawu ci bi o fɔlɔ ye filanan denmisɛnnin minnu y'u ka ɲanamaya bɛɛ di ala ma olu ka dugawu ci bi sabanan mɔgɔ min bɔra ka denbaya la ala ɲɛda jati kama ka n'i ɲɛda silamɛ ɲɔgɔn kan i tɛ foyi kɛ diɲɛ na min ka bɔ de koyi parce que musoko b'an cɛ wariko b'an cɛ o bɛɛ ye ko wɛrɛ de ye mais ka ko asulu kɛ ala ko yɛrɛ yɛrɛ o de ye nin ko ye a bɛ waati caman bɛ kuma internet fɛ nka an ma ɲɔgɔn ye ka se ka da mɔgɔ la neti kan an ma ɲɔgɔn ye ka sabara don jamana ni jamana a fana nana ka na fɔ ne yɛrɛ kɔ ka tila ka n wele ka fɔ a sera don i la ka na so kɔnɔ yan ka tila k'i basigi ka n kɔnɔ i b'a dɔn ko ladamu b'o la yɛrɛdɔn b'o la o tuma o la an bɛ bɔ ka foli kɛ ka dugawu ɲini ayiwa ale yɛrɛ fɛ ka dugawu ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ nin yɔrɔ in na yan an bɛ mali président fo ani burukina président olu de fakile bakile ye bi saduru ini maa min ka yeta ye kelen ye aw de ye kelen ye burukina bi yɔrɔ min na bi mali bi yɔrɔ min na bi fakile bakile kunu an kun don wa bi dɔ de farala kan ni faamu kɛra kelen ye nka ni ye kelen ye an bɛɛ mago bɛ an ka segin an cogoya kɔrɔ la o tuma an bɛ burukina président fo yan ka mali président fo yan o kɔfɛ an ka ɲɛmaaba seyidi sharif usumani madani ayidara an bɛ ayidara fo yan ka barikada ani diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ burukina fana karamɔgɔ fɛn o fɛn burukina alimamiw ani dɔnnibɔli wajulikɛlaw nin yɔrɔ in na an bɛ bɛɛ fo o kɔfɛ an bɛ aw yɛrɛ fo an filɛbaw ani an lamɛnbaw ka bɛɛ barikada usazu damele k'i fo e min sɔnna k'i yɛrɛ dɔgɔya ka bɔ i ka denbaya la ka bɔ i bangebaaw kɔrɔ ka bɔ i sigiɲɔgɔn kɔrɔ ka bɔ i balimaw kɔrɔ ka n'i ɲɛ da an kan an b'i fana fo i bɔra i ka so i nana i ka so vraiment ani diyara n ye kosɛbɛ dakuruni fila foli an b'o d'i ma i k'o foli fana kɛ ani ka nisɔndiya yira o kɔfɛ ka tila ka dugawu k'an ye n'ala ka jɛ damele awa Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. wa alaikum salam Ani sɔgɔma ala ka bi diya karamɔgɔ ka tile yɛrɛ a fɔlɔ an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo k'a barikada walahi n bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada k'a ka denbaya bɛɛ fo k'an baw fo k'u barikada ne ye karamɔgɔ sɔrɔ réseau kan ka kuma a fɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la ne tun t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka na ka karamɔgɔ ye walahi ni ala sɔnna n y'a wele a ye n ka appel ta an kumana n fana y'a fɔ a ye n wuli ka na n ɲɛ da kan k'a fo walahi o fana wulila ka sira minɛ ka na n nana sɔrɔ karamɔgɔ voyage la nka walahi musow ye minɛ cogo min na fo ka ne yɛrɛ maloya walahi depuis ne sera yan hali duuru ne ma bɔ ka foyi san
me dumuni kɛ me ko me sigi me te mi wallahi wallahi ni kɛra nisɔndiya ye a diyara ne yɛrɛ ye wallahi a fɔ ko n bɛna sigi karamɔgɔ yɛrɛ gɛrɛfɛ tan ne kun ma lara wallahi mais n nana sɔrɔ ko bɛɛ ka nɔgɔ karamɔgɔ yɛrɛ majigilen don a n'a ka dɔnni a n'a ka bonya a majigilen don ka bɛn ni mɔgɔ bɛɛ ye siga t'a la n bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da karamɔgɔ bana dugawu bɛɛ la n bɛ dugawu kɛ ala ka dugawu minɛ ala ka dugawu minɛ ala ka dugawu minɛ ala k'an to ɲɔgɔn hali bi karamɔgɔ dugawu kan ni ala sɔnna an b'a kɛ dugawu kan an b'a kɛ ala sɔnna an b'a kɛ alhamdulillah a ɲana dawale a ɲana ala k'a ni kisi ala k'a ni tanga ala ka taama diya i la ala k'a ni nimisa i mago bɛ fɛn o fɛn ala k'a bɛɛ d'i ma i bɛ sira min ala k'i kisi a ma ala kɛra bonya kama taama ye yɛrɛ kama sirifu yɛrɛ bonya kama sallallahu alaihi wasallam dawale a ɲana ani baraji assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ikhwati liman wa alaikum salam bi an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn an sigi bɛ sigi min na ala barikada don ani ala wale ɲuman dɔn kira sallallahu alaihi wasallam a ko silamɛ fila n'aw ɲɔgɔn kanu ala kama kanu bɛ kɛ nɔrɔ ye ka don ani lahara gɛlɛya cɛ bi an terikɛ ba anan kanu baba n'o Lasana Danbele ka bɔ Burukina karamɔgɔ don a ye an kanu ala kama nin b'a yira ko an ka silamɛya in ko hasidiya t'a la a tiɲɛ dɔnnibaa dɔ ka sɔn k'a yɛrɛ dɔgɔya ka dɔnnibaa wɛrɛ kanu ka da dɔnnibaa wɛrɛ la ka samara don a nɔfɛ jamana ni jamana k'a fɔ n bɛ fɛ ka na ɲɛ da ye k'a ɲɛ ka ɲɔgɔn ye o ye fɛn ye min ka bɔ kosɛbɛ ka bɔ fɔ Burukina ka se yan gɛlɛya o gɛlɛya yer'o la o bɛɛ ye baraji ni barika ye ale yɛrɛ la wa a k'a dɔn taama o taama n'i y'a kɛ n'a ma kɛ ala kama nimisa bɛ y'a bɛɛ la mɛ jɔn mana fɛn o fɛn kɛ ala kama ala yɛrɛ de b'o sara o tuma an balimakɛ n'an terikɛ n'an kanubaba n'o Lasana Danbele ka bɔ Burukina ka na fɔ Mali la a ma d'aw ma ka bɔ Bamako fana walima ka bɔ Mali dugu wɛrɛw la fɔ Doila fɔ n yɛrɛ sigiyɔrɔ la ka na ɲɛ dan kan yan a diyara n ye kosɛbɛ mɛlɛkɛw kɛ bɛ k'a ta ka ban anw ka dalilu ye min ye o ye ale nasan na an fɛ yan nasan fɔlɔ la an fɛ yan an ye video min kɛ wala an ye photo min ta wala an ye dakuruɲɛ min fɔ o de filɛ nin ye o bɛ tila k'anw yɛrɛ waaju sini ma a bɛ se ka ɲɛ ka bɔ Burukina ka se yan dɔ bɛ se k'a fɔ a ye k'i bɛ na ko ɲɛ tɛ da karamɔgɔkɛ yɛrɛ kan nka anw ka silamɛya yɛrɛ dɔgɔya diinɛ kama ale nana ɲɛ dara karamɔgɔkɛ kan fo an ye photo ta walima fo an ye video dɔ kɛ o filɛ nin ye o ye dalilu ye n'ale sera Burukina k'a fɔ nana ma na sɔgɔli tɛ min na o de ye ni karamɔgɔ ale sigilen filɛ an tɛgɛ filɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ o tuma nin ye ka seereya wɛrɛ kɛ ɲɛnamaya la n'o tɛ ala tilala ka seereya la an bɛ dugawu ɲini a fɛ taamaden ka dugawu ti bi o fɔlɔ ye filanan denmisɛnnin minnu y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ di ala ma olu ka dugawu ti bi sabanan mɔgɔ min bɔra ka denbaya la ala ɲɛda jati kama ka n'i ɲɛda silamɛ ɲɔgɔn kan i tɛ foyi kɛ diɲɛ na min ka bɔ nin ye parce que musoko b'an cɛ wariko b'an cɛ o bɛɛ ye ko wɛrɛ de ye mais ka ko asulu kɛ ala ko yɛrɛ o de ye nin ko ye a bɛ waati caman an bɛ kuma internet fɛ nka an ma ɲɔgɔn ye ka se ka da mɔgɔ la neti kan an ma ɲɔgɔn ye ka sabara don jamana ni jamana a fana nana ka na fɔ ne yɛrɛ kɔ ka tila ka n wele ka fɔ a sera don i la ka na so kɔnɔ yan ka tila k'i basigi ka n kɔnɔ i b'a dɔn ko ladamu b'o la yɛrɛdɔn b'o la o tuma o la an bɛ bɔ ka foli kɛ ka dugawu ɲini ayiwa ale yɛrɛ fɛ ka dugawu ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ nin yɔrɔ in na yan an bɛ Mali président fo ani Burukina président olu de ye fa kelen ba kelen ye bi saduru i ni maa min ka yeta ye kelen ye aw de ye kelen ye Burukina bi yɔrɔ min na bi Mali bi yɔrɔ min na bi fa kelen ba kelen komi anw kun don wa bi dɔ de farala kan ni faamu kɛra kelen ye nka nin ye kelen ye an bɛɛ mago bɛ an ka segin an cogoya kɔrɔ la o tuma an bɛ Burukina président fo yan ka Mali président fo yan o kɔfɛ an ka ɲɛmaaba Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara an bɛ Hayidara fo yan ka barikada ani diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ Burukina fana karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ Burukina alimamiw ani dɔnnibaaw ni wajulikɛlaw nin yɔrɔ in na an bɛ bɛɛ fo o kɔfɛ an bɛ aw yɛrɛ fo an filɛbaw ani an lamɛnbaw ka bɛɛ barikada Ustaz Danbele k'i fo e min sɔnna k'i yɛrɛ dɔgɔya ka bɔ i ka denbaya la ka bɔ i bangebaaw kɔrɔ ka bɔ i sigiɲɔgɔn kɔrɔ ka bɔ i balimaw kɔrɔ ka n'i ɲɛ da an kan an b'i fana fo i bɔra i ka so i nana i ka so vraiment ani diyara n ye kosɛbɛ dakuruɲɛ fila foli an b'o d'i ma i k'o foli fana kɛ ani ka nisɔndiya yira o kɔfɛ ka tila ka dugawu k'an ye n'ala ka jɛ ye Danbele awa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh
an sɔgɔma ala ka bi diya karamɔgɔ ka tile yɛrɛ a fɔlɔ an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo k'a barikada walayi n bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada k'a ka denbaya bɛɛ fo k'an baw fo k'u barikada ne ye karamɔgɔ sɔrɔ réseau kan ka kuma a fɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la ne tun t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka na ka karamɔgɔ ye walayi mais ala sɔnna n y'a wele a ye n ka appel ta an kumana o fana y'a fɔ a ye n wuli ka na ɲɛ d'a kan k'a fo walayi o fana wulila ka sira minɛ ka na n nana sɔrɔ karamɔgɔ voyage la nka walayi musow ye minɛ cogo min na fo ka ne yɛrɛ maloya walayi depuis ne sera yan hali duuru ne ma bɔ ka foyi san n bɛ dumuni kɛ n bɛ ko n bɛ sigi n bɛ te min walayi walayi nin kɛra nisɔndiya ye a diyara ne yɛrɛ ye walayi k'a fɔ ko n bɛna sigi karamɔgɔ yɛrɛ gɛrɛfɛ tan ne kun ma lara walayi ne nana sɔrɔ ko bɛɛ ka nɔgɔ karamɔgɔ yɛrɛ majigilen don a n'a ka dɔnni a n'a ka bonya a majigilen don ka bɛn ni mɔgɔ bɛɛ ye siga t'a la n bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada karamɔgɔ bana dugawu bɛɛ la n bɛ dugawu kɛ ala ka dugawu minɛ ala ka dugawu minɛ ala ka dugawu minɛ ala k'an to ɲɔgɔn hali bi karamɔgɔ dugawu kan ni ala sɔnna an b'a kɛ dugawu kan an b'a kɛ ala sɔnna an b'a kɛ alhamdulillah a ɲɛna dawele a ɲɛna ala k'a ni kisi ala k'a ni tanga ala ka taama diya i la ala k'a ni nimisa i mago bɛ fɛn o fɛn ala k'a bɛɛ d'i ma i bɛ sira min ala k'i kisi a ma ala kɛra bonya kama tamu ye yɛrɛ kama sirifu yɛrɛ bonya kama sɔli ala muhammad dawele a ɲɛna an ni baraji ne tɛ nin diyara n ye sa nin diyara n ye kosɛbɛ walayi ka bɔ fo burukina ka sanfɛ nin ye bonya de ye walayi lamɛnya kɔni ye min ɲini o de ye nin ye kanu ye fɛn bɛɛ hali ala ko ni ala kanu ni ala ko min i bɛ se k'o kɛ mɛ ni kanu tɛ i tɛ se ka foyi kɛ donc an yɛrɛ bɛ fɛn min na yan ni kanu yɛrɛ tɛ a fɛn t'an bolo a dɔnniya yɛrɛ t'an na koyi mɛ kanu de yɛrɛ o de b'a to an bɛ k'a bɛɛ kɛ i y'a ye donc hali bi an k'an jija ale dɔnniya hali ala k'an dɛmɛ ala kɛra bonya kama diɲɛ maɲuman bɛɛ kama sɔli ala muhammad dabɛlɛ de diyara n ye kɔlɔsibɔ bɛ k'a la dɛ nin ye morikɔlɔsi yɛrɛ jɛ n ka cɛ an ye giribu ye nin ye morikɔlɔsi a ɲɛna an bɛ to ka nin fɛngɛ ta an tɛ ko dɔn a la a bɛ ko dɔ na dɛ